إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، وأن إبراهيم ابن عبد الرحمن ابن عوف أن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه وتي بالتآم وهو الشائم، وتي بالتآم وكان شائما، فقال قتل مشعب بن أمير رضي الله عنه وهو خير مني، فلم يوجد له ما يكفن فيه إلا بردة إن قتي بها راسه بدت رجلاه، وإن قتي بها رجلاه بد راسه. قد بست لنا من الدنيا ما بشت، أو أوتينا من الدنيا ما أوتي. قد خشينا أن تكون حسناتنا أجلت لنا. ثم جال يبكي حتى ترك التآم. رواه البخاري. مبي على تنو مبد منيني أمبا يا فدلي أمبا أنيني على في أكان كشي كابو أني ركون تورو منان كبارا جوجو نيالي جوم من كندا أوري كندا بغاية، نيالي جوم من فيلي كندا بغاتي سرولا. ambe sereya ma site minni bato ciala makka kani ala kelem pewte ye yogonte ala la ambe sereya muhammadu ala ka jondo ala ka cide no kisini nema baka ana ka dunke ana ka shebon ani mugo yu ka kanda siramina ala ku kisi min ka chakosobe no temina ka boy ala ka jon hadisa do bambolo hadisa minna be Bukhari kono. Hadisa mafulana Ibrahima ibn Abdurrahman ibn Auf. Ibrahim Abdurrahman ibn Auf denkedo. Alede ko dondola uni dumuni nana ale fama jondo Abdurrahman ibn Auf. Dondola ini Abdurrahman ibn Auf. Ini dumini nana ka shiga koro. Aya soro do Abdurrahman ibn Auf atilena ka sude fana. Suntige wakati de una dumini nana uya shiga koro. Abdurrahman ibn Auf ka to dumini kunna dumini shiginda koro hakili jigina ko dola. Ako Mus'ab ibn Umair ako faqara hudi do alaka je kabwama ako Mus'ab ibn Umair fana kausanne ako afatule fini kelende sorola bolo biri fini kele o fana te biri fini dafale nyakoy nu ye fini mbiri kunya fanna ko baka makasanke shen fula bebo nu ye fini mbiri shen fula yorola kumbe bo kunte datu ako an fule jiya fule ka ala fule ka jiya fense awunye aya fensa nye chokomi ube ala fule ka jiya di awma kome aya di amma chokomi ako nebe shira akana soro an baki ka bara nyuma mununke ala ya an saranan ka bara nyuma uye jiya kono
balmo akashira aye dumuni intoye amadu yere dumuni masekadu ni hadisa abe buhari kono balmo miri chamani tasi chaman bene hadisa la hadisa nya iranna folo yere majigi min tumbe sebawla Abdurrahman ibn Auf Kausa Musa ibn Umeri parce que Abdurrahman ibn Auf asarul mubassirin bil janna ci de nye mo munu afu yewu nyanamaya ko to balola kibe do ar janna kono Abdurrahman ibn Auf be uludela ale Kausa Musa ibn Umeri mais aya yere majigi ako Musa ibn Umeri Kausa le nye sebo kayre majigi ranna afulana harisa be fayda min ranna hada madan kana sugulani nin jiyaye an kana sugulani jiyaye ka yurwali ke jiyan neman wula ani jiya kan mashirun fo uban sugula kabo wajibu ma kan sugula kabo alakoma hadisai nyo iranna hada maden jiyan nema nin jiyan mashirun nin jiyan yurwali mogo kelen ki yere koloshi o kana ke sababu ye ku sugula kabo alakom ni wajibu ma ani bato ma hadisai nyo iranna hadisai nafa bala minye mogo nyuman temeno ikatoku kofo iku kataru kala iku kanyana ya kala min be ke sababu ye ki bajiyala nite ninjiya mina mogo nyuma munun temena inyana mayra chogomi ubanna jiyala chogomi to ku kataru kala to kamire ukakola ku kakko kala obeke sababu ibe jiya ko ke doniya abiba jiyama obeke sababu yete jiya mina odato Abdurrahman ibn Auf ye Musa ibn Umair kakofo hadisai nya iranna ko shebau kutum be sirala nyede ciden ka shebau bato alanya siranya yere koloshi ulu yenni sabab be de faranyogonka Abdurrahman ibn Auf sirana munye ala ko qur'ana kono man kana yuridu al-ajilatan ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid ثم جعلنا له جهنم يصلاها مجموما مدحورا آية وركن لكم أجهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها عبد الرحمن بن عوف أسرنا أكنا يني آية ودلا ala ko ni mogomi e ba ke ka bara nyuma oke ibe jiya nema telemaunde nyini e be ka ko beke jiya nema ulude nyini ne kama aw ala ko lebe jiya nema do teleya ka dima minya jiya o teke mogo be fana ko ale mogo min kanu ko me o kofe abe jahannaba de kima ni yoro yomali khiyama do ibe bila jahannaba kono i genne ka bala ka nema la anilla ko shile Abdurrahman ibn Auf sirana de ko ulu kana ke mogo de nube yenni aya kono ani aya minni ala ko aw ya kaddamu billata jiya kono ajhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya aw ya kaddamu be bo jiya kono wastamta'tum biha ayeddamu keni jiya o be fo mogo do ya qiyama keneka donc fentaw bolo la gara yade aw ya kaddamu be bo jiya kono aya kaddamu keni jiya de foi taw bolo ya Abdurrahman ibn Auf sirana ulu kana ye ni ayaw de kono ndalmo ni Abdurrahman ibn Auf nonu sirana nema mimbe aw mbolo sisa anyogona tunte seba tilela ni Abdurrahman ibn Auf nonu sirana ko ulu sirana kana soro ala yulu kabara nyimo saraduma jiya kono andu Abdurrahman ibn Auf fule asunne de tundo amma ko be dumuni la ne hakili jigina ni koy na kasira fo ay dumuni nduni toy ni awu sigira dumuni munan sugu joli joli be nyon soran koro
mi fen sugu joli joli be ɲɔgɔn sɔrɔ an kɔrɔ an be so dakamana joli joli jɔ an be mobili dakamana joli joli sa fini ɲuman dakamana joli joli banna an ka olu lajɛ kɛ nɛɛma min b'an bolo dayɔrɔ ɲuman joli joli an b'a kɔnɔ fauteuil ɲuman joli joli n'an bɛ sigi a kan li jumɛn ɲuman joli joli n'an bɛ da kan anw ka ninnu lajɛ kɛ a n'an ɲɛ baara minnu kɛ ka lagara ɲɛsigi an k'u bila ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ninnu lajɛ diɲɛ nɛɛma min ni anw b'a kɔnɔ bi ani an b'a kɛ ka baara ɲuman minnu kɛ ka wajibu minnu kɛ ka lagara ɲɛsigi min kɛ an k'u bila ɲɔgɔn kɔrɔ sɛbɛw ta olu kasira an t'a dun hadisa in y'a yira n na fana balimaw i ka mɔgɔ ɲuman minnu tɛmɛna i ɲɛ i k'u kɔfɔ ani u ka ɲumanw i ka duwawu k'u ye o de y'a to abdurahman ibn awf ye musa ibn umair ka kɔfɔ ka duwawu k'a ye balima hadisa y'a yira n na bato la mɔgɔ min bɛ sanfɛ o de lajɛ mɔgɔ min bɛ duguma kan'o lajɛ dɛ unzuru ila man fawqakum min ye bato ye fɛn o fɛn mɔgɔ min ka bato b'i ɲɛ a bɛ ala bato ka tɛmɛ kan a bɛ sira ala ɲɛ ka tɛmɛ kan o de lajɛ o bɛ kɛ sababu ye fana bɛ dusu sɔrɔ ka kuraji sɔrɔ ka bato kɛ mais diɲɛ ko la mɔgɔ min b'i duguma o de lajɛ unzuru ila man asfala minkum wala tanzuru ila man fawqakum fa huwa ajdaru allan tazdariya ni'matallahi alaykum diɲɛ ko la ala ko mɔgɔ min b'i duguma dɛ o de lajɛ mɔgɔ min b'i sanfɛ diɲɛ nɛɛma la kan'o lajɛ dɛ ala ko n'i ka duguma mɔgɔ lajɛ diɲɛ ko la o de ka kan ala ka nɛɛma min b'i kan i tɛ jɔ a la mais diinɛ ko la i b'i ka sanfɛla de lajɛ o de bɛ dusu don i kɔnɔ i fana bɛ baara kɛ mais an ta kɛra akisu de ka ko yɛlɛma kun kan diɲɛ ko la bɛɛ b'i ka sanfɛ mɔgɔ de lajɛ nin bɛ karisa bolo nin bɛ karisa bolo e nin bɛ lafiya wa diɲɛ kanu bɛ bɔ e dusukun kɔnɔ wa e bɛ se ka sugula ni bato ye wa k'i to ni lahala de la mais ni diinɛ ko la mɔgɔ minnu b'u sanfɛ n'u y'o fɔ dɔrɔn u b'a fɔ ayi aw ni ninnu tɛ kelen ye ni sɛbɛw ka ko fɔra u b'a fɔ ni sɛbɛw tɛ kelen ye ni maliki ninnu ka ko fɔra u b'a fɔ n'u tɛ kelen ye mɔgɔ ɲuman minnu tɛmɛna hali an mɔkɛw dɛ n'u ko fɔra diɲɛ banni min tun b'u bolo wasa min tun b'u bolo n'o fɔra sisan u b'a kanto kan n'u tɛ kelen ye e ni jɔn ye kelen ye sa i ni setanɛ de ye kelen ye wa donc hadisa in y'o yira n na bato i ka sanfɛ mɔgɔ de lajɛ o de bɛ courage d'i ma balima nin y'a yira n na ko sɛbɛw dɔ fantanya min tun bɛ sɛbɛw dɔ la musa ibn umair lajɛ sɛdi su don a fatura uhudi don mais kasankɛ ma sɔrɔ a la hadisa in khabbab ibn al-arat a bɛ hadisa in la kala ɲɛ tuguni أن خباب بن الأرت رضي الله عنه قال هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نلتمس وجه الله فقد وغى أجرنا على الله ومنا من مات لم يأكل من أجره شيئا منهم مشعب بن أمير قتل يوم أهد وترك بردة كنا إذا قطعنا رأسه بدت رجلاه وإذا قطعنا بها رجلاه بدا رأسه فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نقطع بها رأسه وأن نجعل على رجليه شيئا من الإجخر ومنا من أينت له ثمرته فهو يهدبه منتفع عليه ni hadisa Khabbab ibn Arat fanako kulu ye hijira ke ka fara ciden kan nu be ala ka jati nyini nu ka hijira ye ako ulu ka sara be alaka ako me ulu shebawla do sara uma foy du ka sara tono la jinya kono shebaw do sara
ima foyi dun u ka sara tɔ la diɲɛ kɔnɔ a ko sebaw ko Mus'ab ibn Umair bɛ olu la ko Ala ka jɛ ka bɔ a ma ko Mus'ab ibn Umair ko Uhudi don ko ale fagara Seydou Souyara ko fini si ma sɔrɔ a bolo parce que Seydou Sou filɛ ni e fatura fini min b'i la ni fatura kɔnɔ de bɛ k'i kasanke ko fini si ma sɔrɔ ala fo birifini kɛlɛ ko n'u ye birifini kɛ ka kunyanfan datugu ko sen fila bɛ bɔ ko n'u ye birifini kɛ ka sen fila datugu ko kunyanfan bɛ bɔ ko ciden y'u ɲamariya k'u ka fini kɛ ka kunyanfan datugu ko sen yanfa u ka bin tigɛ ka bin meleke o la u ka jiga ka kaburu kɔnɔ o de kɛra Mus'ab ibn Umair la kunyanfa fini kɛra ko de datugu sen yanfaw fini ma sɔrɔ min b'o olu kasanke bin de melekera o la u ye bin de siri o la ka jigi kaburu kɔnɔ mais a ko anw sɛbaw dɔ filɛ sisan a ko u ye baara minnu kɛ a yiriden mɔna u ɲana u b'a kɛ ka tigɛ k'a dun ka Babu ibn Arati fana ye nin fɔ balimaw nin diɲɛ min filɛ nin ye nin diɲɛ nɛɛma minnu filɛ nin ye wa ma mata'ul hayatu dunya illa mata'ul ghurur nin diɲɛ ɲɛnamaya daamu tɛ foyi ye fo daamu min bɛ mɔgɔ nɛgɛ jan ko balima an bɛ nin diɲɛ laban min na misi caman fili bolo dɛ sakaso caman tɔ dɛ i ka sa nafolo joli joli b'an bolo bankiw la saka kutɔ bali nafolotigi bi i ka denbaya min bi kɔfɛ hari ni banana bana furancɛ janyana hari du ka wari minnu kɛ k'i furakɛ dɛ o bakariya b'u la ko an kana wariw tiɲɛ a sera degere min na dɔrɔn u b'i da de dɔrɔn u bɛ kɔrɔtɔ yɛrɛ i ka sa de hari k'i furakɛ u t'a kɛ o dɔw ma ɲininkali kɛ yan ko i ka cɛkɔrɔba ko a banana a kɔrɔla a ka nafolo yala aw b'a ka nafolo bɛɛ kɛ k'a furakɛ wa mɔgɔ min ma se k'a ka cɛkɔrɔba banabagatɔ furakɛ n'a yɛrɛ ka nafolo ye o tigi de b'a ka nafolo kɛ k'e furakɛ nafolotigi wajulu caman ala ye wajulu caman yira u la diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ n'a kan ka labɛn ka fɛn bila u ɲɛ lahara dɛ depuis banana i denw t'a fɛ hali i ka nafolo ka don i ka fura la sisan ko pour i ka fɛn to olu ka ta i kɔfɛ wa tiɲɛ la u tɛ hali furakɛli ɲɛnamaya la awa n'u sara fana hali kasankɛ ɲuman u t'a k'i la hali kasankɛ ɲuman u t'a sa k'a k'i la tant que toujours nafolo bɛ to olu ye cogo min nafolo yɛrɛ tilan cogo yɛrɛ ni mɔgɔ min banana yɛrɛ fɔlɔ i ka denw b'i kun na yɛrɛ i k'i yɛrɛ sinɔgɔ dɔw b'i ka nafolo tila cɛgɛ dɔ fɔ dɔrɔn k'i dalen to parce que u ɲana i tɛ bɔ bana la o bɛɛ misaliya tɛmɛna a bɛ kitabu kɔnɔ banabagatɔ dalen nafolotigi banabagatɔ dalen a denw b'a kun na a y'a yɛrɛ sinɔgɔ u bɛ mun baro la a ka nafolo bɛ tila a kɔfɛ cogo min u tun b'o de baro la a y'a yɛrɛ sinɔgɔ nin diɲɛ ɲɛnama tɛ foyi ye fo damu n'a b'aw marasa sɛbaw t'a filɛ nɛɛma min walakatelen b'an bolo a tanna tun tɛ sɛbaw tile la mais olu tun bɛ kasi ka jɔrɔ u t'a kɔrɔ an dun nin nɛɛma nɔniya caman min b'an bolo nin du caman jɔlen caman foyi ma bili ɲɛ lahara ka fɛn bili ɲɛ lahara o dama fana tɛ koyi k'i sugula ka bɔ saliw ma k'i sugula ka bɔ sun na a m'i bali iriba baara la ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa jaru ma baqiya min riba ala ko mu'minu aye sirala nya ka iribaw toye ni nafolo caman filɛ a ma to ko an ye iriba toye an ma sira iriba baara kɔrɔ an ma sira ka jɔrɔ lagara iriba baara kɔrɔ an ma salli wa idha qila lahum arikaw la yarkauna fa waylu yawmin lil mukazzibina ni ko min ka salli o te salli ni ko min ka salli o te salli ni jeye besugula ka belabo mbalmo ni hadisa min kala nabbi an kan nema min fulani nye an be ulu yam min ka jiya koka ani ni sebo kala halabe bila nyogon koro chogodi de ube bila nyogon koro chogodi
o fana mado kitabu kono ka kalate koy akalanna de tasi de ka kenuye niri de ka kenuye bara de ka kenuye barakallahu li wa lakum fil qur'ani al hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi min al dhikri al hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum li sa'iril muslimin min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد لقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما قولناكم وراء جهوركم بل ما أن يجينا فلو من فسيسا من نفلو bagalama de bi bolo nafolo mugu de bi bolo so jolen de bi bolo sanu de bi bolo o chama worijen de bi bolo o chama akera jiyan nafolo sugo se tigide timbalima ni sara mumbeke ibe kasanke fini sabade kono o fini sabay nyere nyuman de be o fana kura sa ka doila de nyumaw sino beta korele munun be ubulu de meleke ko doila droki meleke wala hari tape kata kasanka kurasa ye ni melekera ulula kisiri kaboni na fulo bayin kono kaboni etasi bon kono kaboni du chamaina ubeti da sugurunya tele de kono dinga kono hari ni womi nyera wulu de be bono ni ka datugu o yoro de la sa ni qiyama kene ni jora ala bafo laqad jitumuna furada kama khalaqnakum abafo awna nanne ya alama aw kele ikele nani maya dere komi nyi daki nati jiya kono chogomi ibori ba kono chogomi ikele foiti bolo finitila itigelente ina nanne alama o chogo kele na dere laqad jitumuna furada kama khalaqnakum وتركنا ما خولناكم وراء جهوركم وتركتم ما خولناكم وراء جهوركم ne alay nafolo di aw ma jiya kono I aya beto ko fe ikelen na nimaya nye nafolo munu nema munu di aw ma jiya kono aya beto aw ko fe aw kelen na ne alamaya ni mo be wuli qiyama kene kay be wuli de ko fata uratan quralan khayra maqtununa buhumun ni biye bokay kaburu kono ifar lankolo de do ise nankolo de do hari min tuntugela bolo ko ni min tuntugela ka boyla jiabe sagila ini na fulo drome kelente se ala malagara I bori ba kono chogo me kana jia kono beta lagara o chogo de la ala ba fo ni nema di awma aya beto aw kofe aw kele nana ne ala maya godi ata abdurrahman bu shaqir ako dondola ko ale nana ciden ba fe ka aywa sora kala alhaakum takasur ala ko hada madum kan yugonda nafuro nyinina kan yugonda jiyan ne manyinila odo yawu soda kabo ala koma kabo lagara koma wa ciden ba ke kan ni sora ka ciden ko yaqulu ibn adam mali hal laka min malika illa ma akalta fa funaita wal basta fa bulaitan wa tasaddaqta fa mudaita وما سوى ذلك فإنك جاهب وتاركه للناس كيدن ko hada made e ba fo kon kan nafulo ako shiga nafulo be e hada made mbolo fo ye min du ka ba ube ye min do finida ka do kan na ka koro ube ye min saragati ka bilinye lagara kiden ko hada made iba kon kan nafulo ko fo tiye kan nafulo la ni sabate iye min du kaba iye min do finida ka do ikanna ka koro ani ye min bilinye lagara ikanna fulu la nunu de itaye min ke nunu nye chidon ko ebe taka to mo de bolo ibe taka to cheta bagay do bolo haru tebbi ala fana ha o tilali be kuma fitina ni balawni farafarali de uti hari be ala awa hari ni jurumin be e fana la de nanko chetila bagaw munu be ciyetila nu ko dewma ewa juro ba fala ta saro ba fu ni juro hamitum bayre la ba sara drome klete bontala o de ben foy ko fe ka soro tate folo fo juro de ka bola ne o ba fo ko juro hamitum te e yere la
do nafolo tigi do sara u ko do mate misiri kelen jo afaye anake sarakati jariya ko ni misiri ko tumba yere la tumba jo na yere ma misiri min jo yere anto jode o be fura nafolo tigi ko fe mi har be wute wajude ni min besa ani duko de besa ni min besa oni du papier ko besa ni misi tigi do na besa o misu ko de be fo misu be chogodi nafolo mugu tigi o nafolo de be fo a bebe sa o chogode lambalimo illan kolo nata alama isara kamin to fana nafasitala odiato salafu doko ako hadama de eka bara nyuman nafolo min dira ema abilinye lahara ina soro alafe ika ala fana to idon bolo la sago fonye alaye min di ema ko yi ko la sagoynye lagara abebila lagara ika la sagoynye lagara ina soro alafe eka ala to idon bolo salafu do yode fore eka ala to idon bolo uyenni mbo aya jumana inna waliya allah alladhi nazala alkitaba huwa yatawalla salihin ciden ko nebbi bagay ala de masammi nya qur'ana jibe ewa mogo ye mogo nyumay ala de be bishi akakola mo si tese ke yere garanti janku idon ala yira idonna dina yira idonna ni don kera de nyuma kera ala batola wi hari ni ema drume kelento bolo ala buta me bamako beto wi ka de bolo nu make dina mawye umake mogo nyuma ye ulaba uba be fere kamogo deli uba be fere ka ke deli kala ewa eni ka junubu tara dalagara foitiye fana ya beto ulu bolo jiyan kono uba be fere ka ke deli kala wu kofe foite e fana nye lagara lankono soroynye balaw be nunumbo balaw te nunumbo den na folotigi ala ye sheke mununye ala yiru wani ke mununye ayemira katta saka wajude ayemiri akattasu akattasi akawajude harisa munumbe kala aya munumbe kala ala ya be bange awuyede cide nya konna njake koyi akwale ma foito na ma bange aya bange fana mimbe waju ina waju minte waju ni tara bilala inye lagara ibi bolon koni fula ibolo fula ki o wakati fana o nimisate foi na fayima o basoro ko be tiana atese ka nyana bo atese ka labbe tukuni ambe ala dele ala kanke mo ye namba waju no qur'anai ambe ala dele ala kanke mo ye ni ciden ka hadisa uban waju kambila sira subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin